Alman jamana ka wasaden ye kalata ni mɔgɔ 375 ye minnu sɔnna ma minnu ma sɔn ma o ye mɔgɔ 263 ko Alman jamana ka kɛlɛkɛdenw olu ka to Mali kɔnɔna la san kelen wɛrɛ mɔgɔ kelen ale ma sɔn ka yakila di a ko la Berlin ni o ye Alman jamana ka faba ye a ka sardasiw 1000 de bila kana Mali kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnliya la Gao kɛrɛfɛla la ni ale bɛ jamana kɛɲɛkayan fana n'u ka baara n'u ka laɲini ye ka lakodɔnniya baaraw ani kunnafoni ɲininiw k'o di duniya jamanaw ka keleya tɔnba ale ka bɛn sinsini jɛkulu min bɛ Mali kɔnɔ n'a bɛ wele ko MINUSMA ni ale bilala sen kan san 2013 yaasa ka kɛlɛkɛden yelekew ani jamana yɛrɛ ka kɛlɛkɛdenw minnu bɛ kɛlɛ la jatigɛwale mɔgɔw kama k'olu kɔkɔrɔma don nka ni kalo laban ninnu na fɔɲɔgɔnkɔ ani faamuyabaliya o kɔni bonyana kosɛbɛ duniya jamanaw ka keleya tɔnba ale ka ni ciden jɛkulu ani Mali jamana fanga mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ MINUSMA ale ka cɛ 12,000 o de bilanen don jamana kɔnɔna la jamana minnu ka mɔgɔ dita ka ca la kosɛbɛ o ye Chad, Bangladesh ani Egypte